An ka misiri selila walew dun. U b'i ka wari minɛ k'i den bila ka taa tunga fɛ. Kojugu. N tɛ kabako da ye. Muso kelen miliyɔn de an fɛ yan. Furu k'a bɔ fo k'i si finma fo ka t'i si jɛ. O tɛ saraka ban. I n'a sɔrɔ fila furu. Sangare. N k'u fa an ta tiɲɛ de. Muso kelen miliyɔn de an fɛ yan. A musonin yɛrɛ ma mara yɛrɛ. Sangare. A bɛna an ka du bɛɛ fara k'a bɛɛ kɔ don. I ni balimaw ni faw ni faw k'a bɛɛ fara fara. A tɛ maa si fɛ. Den nɔgɔlennin. Sangare. A filɛ kɛ. Ni n'a fɔra ko ka diɲɛ wari bɛɛ cɛ ka d'a ma o denni kunkɔrɔ a ma mara. O kana an ka du fara fara. Ni baw ni faw bɛɛ fara fara. Ka minɛn kelen la. I ka wari mago sa. A bɛ kɛ ka. I t'i bolo kɛ yɛrɛ kala ya. A bɛ kɛ ka taa k'i fili to yen. Fa t'a la o. An balakaw. Ne bɛ taa dɔɔnin fɔlɔ. N'o tɛ n'a ma fɛn a ma ɲi dɛ. Muso de ye denwolo ɲini ye. N'i ye ɲini tiɲɛ ka ban a tɛ foyi dilan min ye ɲuman ye bilen. Kojugu kɛ a bɛ kɛ sini. An ka balo ka c'est à dire an ka balo ka muso ka kɔrɔ min b'o dɔn. Dusubaya. Muso dusuba de tɛ se ka kɛ maa ye. Aa i ye bana fɔ sisan. A dɔw daburu bɛ sama ka bɔ tu la yan. Wala fo fuga. Ayi naba naba ayi sabali. Muso abada abada anw ka musow tɛ sɔn ka cɛ bonya. Ayi. O gɛlɛya b'an ka tiɲɛ na. Cɛ. Cɛ ko kelen muso ko wolonwula den bɛ ka bonya. Foyi. Sangare. Sangare. K'i fa bila k'i ba bila. K'a ka dugu bila ka na cɛ kama o cɛ ko daya ko i tɛ da i da den fa sɔrɔ den. Sangare. E mɔgɔ ye. Foyi. E mun den sugu ye. K'i fa bila i fa belebele. K'i ba bila i ba belebele. Ka tugu cɛ nɔfɛ o cɛ ko a dabila. E k'i tɛ. E ye mun mɔgɔ ye. Taa i ka so. Sangare. Fane n bɛ nin fɔ su in na hali ni ma daraka sɔrɔ k'a dun musow fɛ. An bɛ kafe wuli. An bɛ kafe wuli. Ayiwa baasi tɛ. An bɛ kafe wuli. Nin fɔ ko ye dɛ. U ti ɲɛna fiyewu. Wari ma ban dɛ. Ni tɔɔrɔ ye cɛ sɔrɔ muso dɔw yɛrɛ bɛ ko payi. Ko ale ɲama bɔr'i la. Ɲama b'e la. Foyi. E na min kɛ e tɛ se k'o bɛɛ kɛ ɲama b'e la. Ayi. Muso dɔw tɛ sigi foyi kama cɛ ka debu kɔ. Ko fana kun ka fɛ dɛ. Ni cɛ ni muso ɲɛnama b'i bolo ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ n'i y'a wele ka na kuma fɔ a ye o yɔrɔ bɛɛ a b'i lafiya. Mais anw ka muso n'i y'a fɔ a b'i sɔ tɔ tigɛ de. Kojugu kɛ. Ko ni ko ne nana wele sisan ko Jɛnɛba. Bon dɔ ka juru bɛ n na a kɛra polisi ko ye. Tɛ a ko ɲɛ tɛ dugawu k'a la. Juru. Jɛgɛ wari de don. 2,000,000 ye. E b'o kɛ kojugu. Sangare. E b'a muso fila wa. Ayiwa. Kana fɔ awɔ dɛ. K'a fɔ ayi. Ayi. E b'a dun jɔ wa. Mo e b'o kɛ koji. Ko ɲɔ ni ninnu b'a bolo yan. Hali furakɛ wari tɛ sɔrɔ e bolo. Mɔgɔ la si ka tigɛ dɔ cɔri. E b'o wari ta k'o dun. Ne se nɔ. Ayi n fa. Sangare. Aw n'o ye fa. A tɛ k'i kɔ dɛ. Ayi. Bon ni ko n ye muso fura rɔ. E cɛbakɔrɔ fitiri wale koyi. E taa muso wɛrɛ ta. An to gɛlɛya nɔ ta bon. Cɛbakɔrɔ ye wale ɲuman dɔn wale yɛrɛ ye. Sangare. Aa Badramani de. A bara. Cɛbakɔrɔ fitiri wale. O tuma i fa ye musokɔrɔ dɔ ye. Ayi. O ye fitiri wale dɔ ye. Cɛ. I fa nɛni dɛ. Sangare. Cɛbakɔrɔ fitiri wale. An m'an ka kira Mamadu ye musokɔrɔ dɔ ye. Ayi. I fɛnɛ ye. Ayiwa. A kɛra baara ye. Cɛ. Musow a ye cɛw bonya a y'a ko k'a jɛ a y'a kɔri. O ka kan. Mais n'i y'an ka muso parilen dɔrɔn joli la sugu. Walima an bolo bugu. Sangare. Ayi an ka to dɔw la koyi. Ɲɛgɛn ɲɛgɛn ɲɛgɛn. Sangare. Ka taa dɔrɔn. N'an ma cɛ in sago kɛ dɔ dɔ tɛ foyi ɲ'a ye. Ayi. A ɲɛnamaya kɛra zoro ye. A ye cɛ ye mun ye. N'o kɛra mɔgɔ bɛ min na a b'a sɔrɔ. Tiɲɛ. Mais i b'a ye an ka cɛkɔrɔba bɛɛ sara. A bɛɛ a tila bɛɛ dusukasi nɔ ye. Cɛkɔrɔba man ca bilen dɛ. A tila bɛɛ dusukasi. Tiɲɛ. K'i sɔ ja fo k'i sigilen sɔ tigɛ. Pewu. Ɔ n'a y'o bɛɛ faga ka ban a bɛna a bɛ k'a yɛrɛ la yan. U bɛ to yiriw bolo yan. N'a filiya ban fo ka furu kɛ a bɛna a ye yan. Sangare. Wa muso dɔw nɔgɔlen don nɔgɔ da ye. Hali tɛ se ka na mɔgɔ ko yɛrɛ muso ye. Ayi. Muso bɔra. Ka taa tafe mara hali ma t'o filɛ. Ayiwa muso bɔra fɔlɔ. Tafe sirimɛ. Fankelen bɛ dugu ma. Fankelen bɛ sanfɛ. I b'a fɔ woso karisa karalen. Sangare. Paraka paraka. Sabaranda o kɔni sen bɛ taa ko bama sen. Tiɲɛ. A sen pɛrɛlen don. N ka ne kaba ma dɛ. Ayi. Dɔw sen pɛrɛn bɛ sabara domɛnɛ fɛ. Fo k'a pɛrɛn hali i bɛ situlu 5 la don a dɔw pɛrɛn la. Sangare. ka muso ye. Ayi. Ka sange bɛɛ fara fara. Sokɔnɔ bɛ bilisa, dɔw ka sokɔnɔ bɛ bilisa. Den ka fininɔgɔ, n'a bɔ finikolon bɛ fili so kɔnɔ yen. Kɔnɔ kasa bɛ bɔ. Fɔ dimɔgɔbaw bɛ ntantanta kɛ so kɔnɔ. Aa, n tɛ muso. Muso, c'est à dire cɛ kan ka don a ka so kɔnɔ, musotigi, ka t'i lafiya de. Mais n'i taara don dɔrɔn, fɛn bɛ nun minɛ. A ma kɛ kabini, hali kabini. Aa, kabini ɲɛnama yɛrɛ t'o ye. Sangare, a dɔgɔtɔrɔ. Wa muso juguni bɛ si ka kuma cɛ kunna. Ee, i tɛ I sunɔgɔ. balimaw la gosi, a b'i ta i la su dugukila fɛ. Ee, e balimakɛ, e t'a dɔn hɛ, o ka min kɛ ne la, e t'o si dɔn o. Ayi. Ee, n tɛ mɔgɔ koyi. Ayi. A t'e fɛ koyi. Tiɲɛ. I n'i balima bɛɛ fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na su. Fewu. Alahu akibaru. I bɛɛ fara. A bɛɛ bɛ gosi, i da min maa ma, a b'o dɔgɔya. A tɛmɛ ɲɛ misɛn, a K'i tɛmɛ fa k'a yɛrɛ kɛ misali ye ka fɛn bɛɛ da kan. Tiɲɛ. Kuma ka E ɲi. bɛ tila ka wuli duguma jɛ sa naloma. K'i ɲɛ kun mun ye mɔgɔ kɔrɔ ten. A ɲɛ bilenlen. Nka ni min mɔni fɛn o, parce que sɔrɔ i pɔnpera de. Tiɲɛ. Wa ni den fana bɛna furu, n'u nana ko ni woro nana ko a cɛ fana m'i den fɛ furu la. E b'a fɔ ko bɔn, ko n y'a mɛn ko baasi t'a la, ko muso ta tɛ kuma la anw fɛ yan, nkalon don. Tiɲɛ. A caman Ne bɛ n kɔrɔ dɔrɔn, e bɛ Jɛnɛba ja wele ko Jɛnɛba. Ɔ, hali n'an bɛ den na, k'an b'a kɛ cogo di? E ye fɛn da de kun ne n t'a dɔn. Tiɲɛ. A dabila. Sangare. O yɔrɔ bɛɛ, a bɛna fɔ ne ɲɛna ko a ɲama ni han. Ko den fa ye Lasina Jara, k'o bɛ yɔrɔ in na yan, ko ale tɛ se k'a di. Sangare. A bɛna den wele telefɔni na, alo Lasina. Kana sɔn k'a di dɛ, maa ɲɛnama tɛ. O ma ko ɲɛna wele yan. Ayi. Gɛlɛya min b'an na yan kɛ, k'an biribiri ka ɲɔgɔn dɔgɔ ka ɲɔgɔn ko bɛɛ cɛn ka taa, wa a bɛɛ ye muso jugu ye. Ee, gɛlɛya ma man. Muso jugu ko in ne kɛn bɛ k'an ka banikɔ de bila héritage la. Ayiwa, a bɛ ban cogo di? N'i ko kelen, muso ko 7. Tiɲɛ. A tɛ jɛn ni fɔta ye fiyewu. Ayi. Wa mun b'an dɛ, a muso ba ni muso fa ni muso somɔgɔw bɛ muso dɛmɛ e kan. Ayiwa. E b'a kɛ cogo di? Aa, taa fan ti E yɛrɛ min y'a di ne ma, e bɛ tila k'a tɛmɛ ne kan. Tiɲɛ. Ka muso di yan, ka tila k'o bitɔn, o bitɔn b'i bolo yen, i b'o bitɔn piripiri. Tiɲɛ. Sangare. Ko man di ma d'i ma dɛ. A filɛ. Banikɔ, ne baw, a ye sabali dɛ. N'an ma cɛ ninnu mun ye, an denw tɛ kɛ fɛn ye dɛ. Ayi. Sangare. N'an ma cɛ ninnu mun ye, an n'a ye dɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, den ka labɛn kun ye ba ye. Mais sisan den ka labɛn kɛra a yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Bon, ɔ denw fana dɛsɛra a yɛrɛ la. Den mɔgɔ tɛ bangebaa fila si la bilen. Ayi. Nɛ ko américain. Ko ye ye ye. Yɔ. Ye ye ye. Fo pati ye 0 0. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Sangare. A filɛ. Kulisi bɔ bobara la. K'o bila dugu ma. Sen bɛ dɔrɔtɔ kan ko ale ye américain ye. I tɛna kɛ américain. I tɛna kɛ malikɛn. I tɛna kɛ jolakɛn. Tulakɛnw bɛ taa k'i to. Sangare. Hayi Amadu. Kunkolo bɛ kɛ komi fɛn dalen kunkolo. A sirifu bɔra a bara ci an ka taa. Fankelen pɛntirilen don, fankelen jilen don. Tiɲɛ. Ni jɔn ka mɔgɔ ye? Mɔgɔ si. N'i y'a jɔlen, denmisɛnnin dɔw jɔlen bɛ k'an kɛ tan komi ressort b'a la. Ko wɛ wɛ. Ayi, ni tigɛ da ye. Dɔrɔgu tamadɔli. Bile bile ni a tɔgɔ di mugumani ni tango tango ni barabulu ani juin ani a tɔgɔ di 220 ani pantomani ni fure bɛ sira la. Ee, su bɛ. An bɔ su ye. Bɛɛ bɛ taa o fɛ. Kabu b'a ta ko baara ko kana b'o la ko an n'a baro kɛ. Ka dɔrɔgu kɔnɔ ko an n'o baro kɛ. Bon, denmisɛnw n'a ko ko dɔrɔgu ko baara, an sɔnna. O tuma n bɛ ɲininka. Non, e ko ko n'i ma dɔrɔgu ta k'i tɛ se ka baara kɛ. An fa tun ye fugari ye wa? Ayi, o tɛ fugari ye. O dun ye maa furu dɛ. Tiɲɛ. Fugariba in. O ma dɔrɔgu ta. Ayi. O tun bɛ dɛmɛ kɔnɔ. Kojugu. Segin dɛmɛ la. Tiɲɛ. I kana diɲɛ dilan. Siga t'a la. Kuma ka ɲi. Ee, denmisɛnnin joli bɛ ka na maa yɛrɛ ma ko i ye sɔrɔ. Aa, o mun ye? N'i ko ko n'i kumana fɔ b'a ɲɛ wa wa. I b'a fɔ telefɔni bloqué. Carte mémoire. Carte mémoire bloqué telefɔni kɔnɔ. N'i y'a fɔ k'a ban, o b'a ko hun. A ma mɛn quoi, parce que a fɔ waati b'a sɔrɔ a ɲɛ walen don sisan. Sangare. N'i kumana, n'i ye fɛn o fɛn fɔ, a t'a si kɛ. Ayi. E hinɛ kelen t'a la. A ma foyi mɛn. Wa non, o bɛ taa namana la sa o. O bɛ dɔ wɛrɛ la ye, furukurunin b'o bolo namana la ye. Wari min bɛ sɔrɔ, o b'o bɛɛ don muso wɛrɛ ye. Bamuso bi a kɔngɔ la. Fakɛ bi a kɔngɔ la. Don o don, bamuso ni fakɛ bɛ moriw kan ko ka hɛrɛ kɛ den ye. O den bɛ kan ka hɛrɛ sɔrɔ yen k'o de tiɲɛ sungurubɔ ni gulɔ la ye. Alahu akibaru. A tɛmɛ ɲɛ misɛn. Karamɔgɔ bɛ na. Mɔgɔw bɛ wele, ale tɛ sɔn. Ayi. Baninkɔnɔw bɛ jigin. Nabaa bɛ na. Fɛn bɛɛ bɛ na. Olu tɛ na. Fo baninkɔnɔ bɛ taa. Ka sɛmiyɛ dɔ k'o ban, e yɛrɛ b'a dɔn cikɛla wɛrɛ foyi tɛ cɛkɔrɔba bolo. An tɛ baro foyi la sɛnɛ kɔ. E da min namana ni sungurubaw ye. Alahu akibaru. Ni kɔngɔ y'o cɛkɔrɔba ni fasaw, e bɛ sɔrɔ ka na sa ko ne ba sa ye. Ne nana saraka ko la. Ni su bɛ se fɛn kɛ, i ti bere ka ni mobili fura fo jahanama kɔnɔ. Kojugu kɛ. Sɔgɔ sɔgɔ. Gɛlɛya kɛlen k'i fa faga i kɔfɛ yan. E bɛna k'e bɛna o saraka bɔ la. Aa, o kɔni. Ayi, su de tɛ se, n'o tɛ ni su bɛ se, i tɛ se yan. Ayi, a tɛ kun i rɔ. Sɔnja bɛ nin ka bɛɛ faga bi. Tiɲɛ. Bɛɛ kɔngɔ na. Kɛmɛ. Jamana tɛ yen sabu ni musow ma dilan jamana tɛ yen. Ayi. Denmisɛnw man ɲi jamana tɛ yen. Mali musow man ɲa, Mali denmisɛnw man ɲa. La majorité des femmes maliennes et des enfants maliens. Olu man ɲi. Mali denmisɛnnin kilancɛ u bɛɛ b'an bɛ baara la. Tiɲɛ. Ni baara dun tɛ yen foyi tɛ yen. Ayi. Mali muso kilancɛ bɛɛ bana furu la. Ɔ k'an sigi ɲɔgɔn kan ten. N'an ye wale ɲɔgɔn na a gɛlɛya an n'an fali fala la bi. Tiɲɛ. Danbɔzɔnden tɔɔrɔ min ma kɛ a bɛ ka k'an kan bi. Kojugu kɛ. Ko misiri jɔlen ye hɛrɛ ye. Misiri jɔra ka fa bɛɛ fa. An ma hɛrɛ sɔrɔ. Parce que an ye misiri janfa. Misiri ko min an y'an bɔ o la. Tiɲɛ. Mais an ye misiri kɛ dalilu ye. Bamakɔ ko an k'an ɲɛ yɛlɛ dɛ. Tiɲɛ. Ni sira finna bɛɛ y'i bolo bila i yɛrɛ kun. Tiɲɛ y'an ka dugu de ye. O don. Mɔgɔ si tɛna bɔ mara wɛrɛ la ka na yan ɲɔgɔn na dɛ. Ayi. An ka sabali an ka segin an kɔ. Muso a k'a bi dugu ma. Walahi makan ɲi. Muso ka alijinɛso bɛ sɔrɔ cɛ sendɛgɛ kɔnɔ de. Ayiwa. Sendɛgɛ. Kɔrɔ dɔn. Sendɛgɛ. Ko cɛ ka sen da i kan. Fɛn o fɛn mana diya k'o k'i la. A bɛɛ kun i ka yafa ma. Ee. Bonya b'o de la. An t'a kun dɛ. Mais tɛgɛrɛ saba ni mun bolo nin ye. Ko t'u bolo jamana gɛlɛya ti ban dɛ. Ee tɛgɛrɛ saba. Tɛgɛrɛ woma. U bɛ bolokɔni in ta k'o da nin kan. Ayiwa. Ka don nin kɛ k'a kɔngɔ. Ko cɛbakɔrɔ fitiri wale yɛrɛ ye. Sangare. O ye tɛgɛrɛ fɔlɔ ye. Tɛgɛrɛ filanan. Tɛgɛrɛ daburuma. Ee o mun ye. N'u bɛ nafigiya gɔnnen na dɛ. Ko ɛɛ a n'u ɲɔgɔn kɔnɔ tɛ ɲɔgɔn na. Sangare. Ee wajibi kɛra ba in ya. O y'o kɛ. Ee mɔgɔ la si. Tɛgɛrɛ daburuma. Ni ye musow ye kɔrɔfɔli gɔnnen na dɔrɔn u b'a fɔ ɛɛ. Tiɲɛ t'o rɔ bilen dɛ. Sangare. Walo da mɔgɔ dɔ la o. Ko wolo ko sɔgɔbɛ ni wolo kun wolo du kɔnɔ. Tiɲɛ makan ɲi. Tɛgɛrɛ wolokalama bɛ yen. Wolokalamani. N'u ko ko ɛɛ. Mɔgɔ wɛrɛ ka ne gosi ko ɛɛ. O kɔni ye dɛ. Sangare. Bon nin tɛgɛrɛ saba ye ka nin to an bolo yan. O ti dilan dɛ. Ayi. Ni muso fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Tiɲɛ. O de don ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn bilasira. U bɛ ɲɔgɔn jɛ de. Tiɲɛ. Bilahi u bɛ ɲɔgɔn jɛ de. Walahi. Gɛlɛya min b'an ka musow la o y'o dɛ. E muso ka ɲi n'a tugura ne muso kɔ o b'a halaki k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ tiɲɛ. Parce que o bɛ ka min kɛ ne la ni e ta bɛ k'i bonya ni ne ye o lakale dɔrɔn ale bɛ t'o ladege. Tiɲɛ. N ko a kɛra kira musow la. Kojugu kɛ. Mamadu musow kira Mamadu musow. Gorobinɛ dɔ tun bɛ taa baro fɛ yen. A parilen ma. A ko kira musow ma don dɔ dɛ. Ko ala k'a fɔ a ka cɛ ɲɛna k'a ka ɲɔ na fini don a la. Kira Mamadu musow. Alahu akibaru. Muso 11. Musow bɛɛ bɛn'a kan ko ni Mamadu nana bi. An bɛɛ k'an da tigɛ a da la. F'a ka fini tigɛ. O kɛra min ye kira nana don. N'a taara muso min fɛ yen o b'a fɔ ayi ko kuma tɛ yen bi ko muso dɔ nin ka fini ɲɔgɔn na. Tiɲɛ. Kira bɔra yen a taara dɔ wɛrɛ fɛ yen ko o ko ten. Ja musow bɛɛ n'a kan kira ko ne ye nin faamu. A ye muso bɛɛ lajɛ ko ne ye nin faamu. Mamadu Mustafa de sotera. Ka du bila a m'o ɲɛ. Kira Mamadu de ye du bila. Anw fɛ yan muso de bɛ sote. Mais Mamadu de ye so bila. Alahu akibaru. A dama di muso. Pewu ka so bila pewu ka taa ko to yen. Muso 11. Mamadu. Tiɲɛ. A bɔra yen Jibirila y'o wele. Kɔfɛ. Ko Mamadu. Ala ko ka na f'i ye o. Ko i ka segin so. Tiɲɛ. N'i bɔkun kɛra muso ka parili ko ye. Segin. Makan ɲi. Ko n'i taara. Taa muso ninnu wele k'u sigi. I k'u ɲininka muso min fɛ a ka pari. O tigi k'a yɛrɛ yira k'a fɔ ne bɛ fɛ n ka pari. Ko ala b'o pari sisan ka bɔ alijinɛ la i bɛ sɔrɔ k'o furu sa. O t'i ka muso ye. E muso kira Mamadu muso ye e muso ye o t'olu bɔ. N'o t'u bɔ t'u sigi sisan. Wari tɛ foyi ye bɔgɔ kɔ sanu ye bɔgɔ de. Taa an b'o pari sisan. Walayi. N'an ye min pari an b'o furu sa. O t'e ka muso ye. Ayi. Kira seginna. Kira nana dɔrɔn kira ko a na k'a ɲɛnabɔra k'a bɛɛ ɲɛnabɔra a bɛɛ ba bi. O ko mun e k'a bɛɛ ba bi. Kira ye musow fara ɲɔgɔn kan ko wala. Ko n bɔra ko Jibirila ye n wele ko ka segin. Ko ala ko n'a fɔ n ye. Ko aw ye kira Mamadu muso ye k'o t'a bɔ. Bon n'o ma bɔ ko muso min fɛ a ka pari an bɛɛ sigilen filɛ nin ye. K'o tigi k'a bolo wuli o k'a fɔ ne bɛ fɛ n ka pari. Kan'a fɔ an dɛ a fɔ ne. Ayisa e ka t'i ta f'i fa ye. A tɔ kuma y'a kɔrɔ nin ye. Ayisa ka taa fɔ a fa ye parce que Ayisa tun ye denmisɛnnin de ye. O de la a tɛ fɛ Ayisa k'a ka kiiri tigɛ. N'a ka denmisɛnninya hakili ye. Sabu n'o kɛra mɔgɔw n'a fɔ ko kira ye Ayisa minɛ ni denmisɛnninya ye. K'a y'a tɔɲɔ ni denmisɛnninya kuma ye. O de la a ko taa f'i fa ye. Sabu a ye Ayisa furu dɔw ko san 9. Kɔɲɔso kɛra ko san 9 san 6. A dira a ma mais kɔɲɔso kɛra san 9. Ayisa. Mais kira fatura kitabu dɔw ko k'a to san 18 la Ayisa. Yɔrɔ denmisɛnnin ta ye. O kuma ko Ayisa e ka t'i ta fɔ Abubakar ye. N'o ye jaabi min d'e ma. An bɛ ka kiiri tigɛ n'o ye. N'a tɔw komi a ye bɛɛ baliku ye. Kuma y'a kɔrɔ nin ye. Kuma ka ɲi. Aa a ma diya dɛ. Ayi. Muso bɛɛ ye kunkolo suli. Aa Ayisa ko k'ale ye kuma ɲini. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Kira ko naamu. E de b'a ɲɛ. Ayisa ko Mamadu ne kura ni finikolon ye. Ne kura n'i ka tɔ nɔgɔlen kelen ye misali la. Ne kura n'i ka gɛlɛya ye. Mamadu fo n kaburu n tɛ finiko fɛ yen bilen. Sangare. Muso tɔw ko Ayisa i ye min fɔ k'an bɛɛ ko k'an bɛɛ ko ten. Tiɲɛ. Fo ka taa kira sa. Kira muso ma fɔ bilen ko k'o pari. Sangare. Kuma ka ɲi. Kitabu dɔw ko kira ye kalo 3 kɛ a tɛ si muso si fɛ yen nin kuma la. 3 mois a mɔgɔ tɛ muso si la. Alahu akibaru. Parle ko ye. O kɛra min Ala sɔnna k'a fɔ ko cɛ ko haramu ye nafigi donni ka so k'a dɔn ye nafigi muso ye ka don i ka so ko ye haramu ye ka n'o kɛra ko f'i ka ɲɛfɔ lahara Ala ɲɛna. Sangare. K'a dɔn nin ye nafigi muso ye o ka don i ka so. K'a dɔn nin ye jahili ye sunkurubamuso ye a ka don i ka so ko haramu don. Ko fɔ n'i kɛra wajulikɛla ye i bɛ kan k'a waju. N'o tɛ k'a bɛ tigɛ mɔgɔw cɛ. Aa an t'aw sen t'o la dɛ. Sabu ko kira Mamadu tɔw tiɲɛna nafigi fɛ don kelen. Tiɲɛ. Aa baara b'an bolo. Mamadu kun ye tiɲɛ dɛ. Tiɲɛ. Kalo 3 mɛ anw bɛ to musow bolo ten. Kalo 3 a ti gɛrɛ muso si la. Ayi. Nin kuma kelen la. Kojugu ti bɔ dugu la gansan koyi. Ayi. Ko dɔ de bɛ kɛ pour que ko dɔ ka kɛ. Tiɲɛ. Kuma ka ɲi. Don dɔ Ayisa ni kira sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Ayisa bɛ kan ka taa tari kira bɛ ka taa misiri la. Naam. Ka taa mɔgɔw seli. Abubakar nana ka na kira wele ko seli kuma sera. Seyidi Ayisa y'i poro Muhamadu kan. Naam. Abubakar jɔlen bɛ yen. Tiɲɛ. Abubakar ko Ayisa ko dabila sa. Abubakar de den ye Ayisa ye. Naam. Kira ko Abubakar taa mɔgɔw seli n tɛ misiri sɔrɔ. Alahu akibaru. Ka Ayisa ka kulonkɛ to o sen na. Kira ma taa misiri la. Kira ko Abubakar e ka taa mɔgɔw seli. Kira tora yen. Naam. Kira tolen yen kira ko Ayisa ma ko kana i fa jaabi. Sabu a bɛ fɛ ka fɔ de. Kira bila ka na a ka na an seli. Mɛ kira bɛ fɛ k'a fɔ de. Ayisa bɛ ka na kulonkɛ min k'ale fɛ. N m'o jɛ don a la. Kira tora yen. Mɛ a ye kitabu lajɛ. Nkalon dalen Ayisa la ko Ayisa ye jɛnɛya kɛ. Kira ye kalo kelen kɛ a tɛ kuma fɛ. Nkalon dalen a la. Jɛnɛya nkalon dalen Ayisa la. Kira ye kalo kelen kɛ a tɛ gɛrɛ a la. Ayi. Ko f'a ɲɛ ka dɔn. F'a ɲɛ ka dɔn kalo kelen. A dɔgɔtɔrɔ de b'a ɲɛ dɔn. Ɔ karamɔgɔ de don kumaw biribiri. Ko Ayisa ni Seyidina Ali ti bɛn. Ayi. K'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ kun. Sabu a gɛlɛyalen k'a gɛlɛya nkalon dalen Ayisa la. Mɔgɔ si ma se k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn. Mɔgɔ min y'a nkalon yɛrɛ tigɛ o kun ye wajibilikɛla dɔ de ye. Tiɲɛ. Madina wajibilikɛlaba dɔ. O de fɔlɔfɔlɔ ye nafigiya kuma in yɛrɛ fɔ. Walahi. A tun bɛna misiri la jumadon fɛ. Mandekaw Ala yɛrɛ k'an ɲɛ dɛ. Kira laban bɔra Maka. Bagankaw y'a gɛn a nana an fɛ Ala y'a kisi ka ban. Juma o juma a b'o fɔ. O wajibilikɛlaba in. Naam. O de kɛra nafigi kuntigi ye. Tiɲɛ. Ka Ayisa ka jɛnɛya k'a fɔ Ayisa ye jɛnɛya kɛ. Sangare. Kuma ka ɲi. Mɛ mɔgɔ si ma se k'a kiiri tigɛ ni kuranɛ tɛ. Ayi. Ala ka kuranɛ. Alahu akibaru. A gɛlɛyara k'a gɛlɛya ko Ayisa ye jɛnɛya kɛ ka dalilu jɔ bɛɛ la. Mɛ Muhamadu yɛrɛ tora ten a ma ɲɛdɔn kira ti ɲɛdɔn sahaba si tɛ a ɲɛdɔn. Ayi. Aa Abubakar yɛrɛ ka kini dunnaw bɛ kan k'a fɔ ko payi. Naam. Abubakar denmuso de ye Ayisa ye. A fɔra ko Ayisa ye jɛnɛya kɛ min kɛ. Abubakar bɛ maa minnu malo. Olu ko payi. Ko nin yar'u ye dɛ. Alahu akibaru. Ko den yɛrɛ fo ka sa k'an ka lafiya. Mɛ o bɛ Abubakar ka kini kan. Hayiwa. O nafigi. Kira yɛrɛ ka kini dunnaw ko payi. Ko nin ye tiɲɛ yɛrɛ de ye. Kuma kɛ ɲɛ bilen ye. U m'a sɛgɛsɛgɛ dɛ. Ni Mamadu tɔrɔ ko ko cɛ ko cɛ ɲɛ bilenna dɛ. Ka jɛn muso de karata bi he ko foyi ye fɔlɔ. Tiɲɛ. A ka to dunɔ. Alahu akibaru. O kɛra mun kɛ. Abubakar dimina. Abubakar ko walahi ko ne Abubakar bɛna fɛɛrɛ kɛ ka mɔgɔ balo dabila. N tɛ hinɛ mɔgɔ si la bilen. Ayi. I bɛ ka hinɛ minnu na olu bɛ ka yɛlɛ ne la n ka lebu la. K'a sɔrɔ nkalon don. Kira jigi tigɛlen de ye Seyidina Ali wele don dɔ. Naam. O nana tɛmɛ Ayisa la. Varanda kɔnɔna la. U donna soɲɛ kɔnɔna na. Kira ye ale sigi ko nɔgɔ i sigi dɛ. Ko ne ko nɔgɔ. Ayisa ka jɛnɛya ko ye o. E ka hakili ye mun y'a la. Ayisa tulo bɛ Seyidina Ali mankan la. Wa Seyidina Ali Ayisa ye ka tɛmɛ a la. Olu tɛ se nafigiya la. Ayi. Seyidina Ali ko Mamadu komi a tiɲɛ n'a nkalon ne t'o dɔn e t'o dɔn. Ayi. Ne bɛ fɛ an ka Ayisa furu sa. O y'a solution ye yan. Ne ye min faamu o y'o ye. Bon kira yɛrɛ tɛ kɛta dɔn ne tɛ kira t'ale ɲininka o. Ayi. O kɛra min kɛ. Naam. Muso cɛ min ka di muso ye. Ɔ muso min ka di cɛ ye. N'i ko k'o furu sa a tɛ diya muso ye. Aa o yɔrɔ ka gɛlɛn. Sisan ma jɛnɛya kɛ. N'o de dara la mɛ Seyidina Ali ko komi an t'a tiɲɛ nkalon dɔn an ka dabila. Tiɲɛ kuma ka ɲi. Wale faamu degré de don. Allahu akbar. O bɔtɔ Seydina Ali bɔtɔ. Ayisa ko Ali ma ko ne ye mun k'e la. Allahu akbar. Kabini furula ka na yan ne ye mun k'i la. Naam. Ali ko i ma foyi kɛ ne la ne ko k'i bila an t'a ɲɛdɔn mun kɛ an ko k'i bila. Tiɲɛ. A tɔgɔ man di. Jɛnɛya mankutu man ɲi. A tɔgɔ man di. Bon ni min fɔra. Ala sɔrɔla ka Ala ye bɛɛ to fili la kalo kelen ni kɔ. Naam. Ala sɔrɔla ka n'a fɔ. Ko Ayisa ma jɛnɛya kɛ. Tiɲɛ. Ko minnu y'a fɔ ko k'a bɛɛ bugɔ kelen na. Ni min ma bugɔ k'o bɛ jɛni. Ka sɔrɔ k'a ɲɛ bɛɛ fɔ k'a ban. O ye bugɔli dan ye. K'a ɲɛ bɛɛ fɔ. A ɲɛ bɛɛ fɔli la. Kira ni sahabaw de taatɔ yɔrɔ dɔ la. U nana se yɔrɔ dɔ la kira ko bɛɛ ka jigin. Tiɲɛ. U kɛlen bɛ ka sow labɛn ka soni labɛn labɛn so sanfɛ. Bɛɛ b'i ka so kɔnɔ. I ka jɔnmuso b'i ka so dajuru minɛ. U jiginnen bɛɛ jiginna min kɛ u y'u lafiɲɛ bɔ dɔɔnin dɔw taara bin na. Kitabutigi de ko Ayisa taara bin na. Ko Ayisa ɲinɛna ka kɔnɔ dɔ kɔ ye. Dɔw ko cɛla kɔnɔ dɔw ko kana kɔnɔ. A ɲinɛ kɔnɔ kɔ a nana don a ka so ka bonni kɔnɔ n'o ye so kɛlɛkɛni kɔnɔ k'a datugu a da la. Kira ko Ayisa donna wa. Ayisa ka so dajurutigi ko Ayisa donna. Ayisa donnen sigilen a y'ale ye kɔnɔ tɛ min kɛ ale y'i den ka bɔ kɛsu in kɔnɔ ka boli ka taa binata yɔrɔ la k'a bɛ taa kɔnɔ in ɲini ka na a m'i sara sotigi la. O kɛra min kɛ kira ko bɔn k'an ka taa komi kira ko Ayisa bɛ yen o ko Ayisa bɛ yen o kira ko an ka taa. Sow de wulila sisan sotigi taara ni kɛsu jala ye. Bɔn Ayisa fana bɔra kɔnɔ ta yɔrɔ la ka na ye sow bɛ ka taa Ayisa y'u wele min kɛ u b'o mankan mɛn. Ayisa fana y'i sigi sabu Ayisa ma sɔn ka boli nɔfɛ. O hɔrɔnmuso tɛ boli cɛ nɔfɛ. Abada. Ayisa y'i sigi min kɛ a sigilen tora yen. Sotigi wɛrɛ de bɛ yen o silamɛ dɔ ye. O bɛ kan ka ankɛti dɔ kɛ. O kira ka baara dɔ kɛbaara ye. O nana sɔrɔ o ni so bɛ dafali la ka na. So ye Ayisa tigi n'a ye dibi la min kɛ su kotɔ don. So ye mankan bɔ. So ye mankan bɔ min kɛ cɛ ko ko jinɛ y'a mɔgɔ de. Ayisa ko mɔgɔ don. Cɛ gɛrɛla Ayisa la cɛ ko jɔn don ko Ayisa. Allahu akbar. Ayisa ko cɛ ko Ayisa ma k'a ka to yen Ayisa ko kuma tɛ yen. Cɛ ko la ko Ayisa yɛlɛ so sanfɛ. N ka taa n'i ye. Ayisa yɛlɛla so kan. Kitabutigi ko ko cɛ ye so dajuru minɛ. Ko hali cɛ ma sɔn o ka yɛlɛ don fɛ o so kelen kan. Ayi o tɛ sɔn. Sira la yen ka taa cɛ se dugu jɛra. Yɔrɔ ka jan. Kojugu. Fajiri da fɛ dugu jɛlen kɛnɛ cilen. O tuma cɛ de nana don ni Ayisa ye jamaba la. Ayisa sigi b'a ka so kan cɛ bɛ dajuru. Nafugu de sinna k'a mɔnde yɔrɔ bɛɛ. Ko cɛ ni Ayisa de tun bɛ jɛnɛ la kɔfɛ k'u tilalen ko ninnu nalen yan. Allahu akbar. U tilalen kɔ jɛnɛ la ninnu nalen tɛ yan. F'u y'u ŋɔgɔ tɛ yan. Ka sin ka kuma ci ka cɛ fa bɛɛ Madinɛ fa bɛɛ. Ko ka fa bɛɛ kɛ fɔlɔkɔ ye. Ala kɛlen ka nin fɔ min kɛ Ala ko Ayisa ma jɛnɛya kɛ ko minnu ko a ye jɛnɛya kɛ ko k'u bugɔ ko ni ma bugɔ k'o bɛ jɛni. Ko wa a ma ban dɛ. Ko minnu kun ko k'u tɛ mɔgɔ den balo bilen. K'olu ka sabali ka mɔgɔw denw balo. Sabu ko ne y'a sɔrɔ mɔgɔ ti maa balo k'i ye kojugu kɛ. K'ale Ala tun y'a fɔ o ma. Tiɲɛ. Aa dɔgɔtɔrɔ. O ye Abubakar ko ye. E de b'a ɲɛdɔn. O ye Abubakar gili tigɛlen dɔɔni dɔɔni. Tiɲɛ. A kɛra koyi. A ma giliba tigɛ dɛ. Ayi a m'a tɔgɔ fɔ nka a ko don. Tiɲɛ. A ko minnu kun ko k'u ti maa balo bilen. K'u tɛ hinɛ mɔgɔ la bilen. K'olu k'o dabila u ka hinɛ mɔgɔw la. Sabu ko ni Ala tɛ hinɛ mɔgɔ la. Ko Ala tun tɛ hinɛ olu yɛrɛ la. Ayi. Aa dɔgɔtɔrɔ. Ayisa ka jɛnɛya ko kuma banna yan. Pewu. Mɛ anw b'an ka du kɔnɔ kuma dɔw la n'anw ko ku muso b'a fɔ n dege. Tiɲɛ. Mɛ an tɛ n dege. A bɛ t'o ta la dɛ. Wa a bɛ t'o ta la. Kojugu kɛ. Firifiri yɔrɔnin foyi t'an na. Ayi. Parce que i b'a dɔn min y'o kɛ yan. Muso kelen de ye miliyɔn kelen ye n'i firifiri i tali mana taa. I ni bɛ taa dɛ. Filanan sɔrɔ man di. I ni bɛ taa dɛ. Tiɲɛ. Ɔ bon pour que an kana mɛn ten ka n'an curo. O tuma o de la u b'a sin k'a jateminɛ dɔrɔn k'a ko bɛrɛbɛn. Tiɲɛ. K'a ɲɔgɔn négocier fo ka taa denw cɛya. K'a sɔrɔ muso man ɲi. Sangare. N bɛ segin kɔ dɔɔnin. An ka taa. Karamɔgɔw. Ayiwa. Nin y'an ka karo fɔtɔ ye dɛ. Ayiwa. Ko an kana mɔgɔw nɛgɛ ko kuranɛ kalanni bɛ s'an na. Ayi. Kuranɛ walawalali de bɛ s'an na. Kojugu kɛ. Mɔgɔ jogo fɔli. An b'o yɔrɔ la o. Anw mɔra yan an taara Bankɔ. An taara sɔrɔ jiko gɛlɛn ye Bankɔkaw. Ne ko n ko aa n ko an mago tun bɛ sanji la sini dɛ. Bankɔ cɛkɔrɔbaw y'o kale Ala ni kira la. Ko sa tɛna sini. Ne ko mun na. Ko sabu ko kɔɲɔ fila bɛ Bankɔ yan bi. Ko kɔɲɔ kelen yɛrɛ mana kɛ a sa tɛ tuni jango fila. Kɔɲɔ bɛ yan barifɔ bɛ yen kɔɲɔ bɛ yan barifɔ bɛ yen. Ko sa tɛ tuni bi. N ko n kalenna Ala la. Sa bɛ na bi. O fana ko k'u kalenna Ala la. Ko sa tɛ na. Aa dɔgɔtɔrɔ. K'olu t'a minɛbaa yɛrɛ mɛ k'o minɛbaaw de bi yan. K'olu bi yan san 70 sa ma teli ka bɛn ni kɔɲɔ ye. Tiɲɛ. Ɔ n ko an y'a faamu. Bi u ka dalilu bɛ cɛ ma. Tiɲɛ. Sa bɛ na bi. N ko hali ni anw mɔgɔ tɛ s'a la a bɛ na bi. Kojugu kɛ. N ko k'a ka kɔɲɔ bila sɛmiyɛdonda la mɔgɔw bɛ danni ni fɛn dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka ji minɛ. N ko a bɛ na bi. Aa tɛmɛ ɲɛmisɛn. Bari bɛ ɲigin. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Aw nana kɛ fitiri waati nafigiw bɛ na arajo la ne sigilen bɛ yen. K'a karamɔgɔ ɛɛ ko sa bɛ na kalo bɛ ka jɛ dɔɔnin dɛ. Sa tɛna bi dɛ. Ayi. Kalo jɛlen don dɛ. Ne ko kalo jɔ ko tɛ wali tile bɔra su na sa bɛ na. Sare. Taa. C'est-à-dire nafigiw bɛ na ne lajɛ ka taa quoi. An tora ten su 1h kuma. Bari gololen jalen. Fanga purusi. Sanji mana finya fɛ u b'a cɛ ka taa yan fɛ. Tiɲɛ. Sanji ye piri para piri kɛ fan bɛɛ. Ne ka mɔgɔw ko n ko aa n ko sanji ko ninnu. Naamu. N ko sanji tun bɛ bari ɲigin bi dɛ. Sanji ye furufuru daminɛ. Naamu. Bari 2 bɛɛ b'a la a si ma bila. Fane n ko sanji ko wobo. Ka sin ka tasuma jigin dugukolo kan. Tiɲɛ. Barifɔw bolo ko u ka appareil bɛɛ jeni na kɔ u ye minɛn bɛɛ cɛ o yɔrɔ bɛɛ. Sare. Sanji y'a dasi Banko dugu kɔnɔ lakana tɛ o ɲina. A ma se foro si la. Ayi. Dugu kɔnɔna fo ji bɛ kulukoro fan bɛɛ. Aa mɔgɔw kuma la bɛɛ t'a fɔ ko ja bɛ yen. Dɔgɔtɔrɔ. Yamaru. A lajɛ. Bɔn cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen foro t'olu bolo den t'u bolo ni kɔɲɔ bɛ yen sa i bɛ taa ba d'a ma sa i bɛ taa sɛ d'a ma ko sa minɛ dɛ doni sa cɛ dɛ. E yɛrɛ ye ala ye doni sa cɛ ne bɛ sama ko doni sa cɛ. Kojugu kɛ Sangare. Aa cɛkɔrɔbaw b'an ka mara kɔnɔ. N'olu jɔra kan k'u bɛ fɛ k'i fa ni sanbara ye u bɛ sa fɛ miniti 5 k'a na miniti 5 k'i fa ni sanbara ye miniti 5 mɔgɔ tɔw cɛ la. Sangare siga t'a la dɛ. Balimaya mɔgɔw bɛ yan n'u ko n bɛ n bolo su ɲɛna sa o ɲɛko bannen ye. A bɛ si o yɔrɔ bɛɛ. Mɔgɔw bɛ yen u bɛ tubabuden ci i ka moto sen nɔ kan e ka moto bɛ mɛnɛ sisan. Tiɲɛ. Mɛ n'anw kun y'olu kɛ ka dilanli kɛ. A ta bɛ ɲɛ o. Mɛ an y'a kɛ ka tiɲɛni de kɛ ka ɲɔgɔn faa yan. Kojugu kɛ a Bahawaden b'a ɲɛ dɔn o. I den kelen b'i bolo u bɛ bana ntɛnɛn tarata. Araba b'a sɔrɔ fatura. O mana sa. Muso fɔlɔ fɔlɔ bɛna don i ka sɔgɔmada fɛ ni disa ni kɔlɔsi ye. Ee vraiment. Ni cɛnin ka banni ko mɛn. Ee nin kɛ makari sa dɛ. Cɛnin kun ye dawulatigi ba ye sa dɛ. Hali mɔgɔ kun ka sira den cɛnin malo. Walayi nin den ko jɔ kɛbaga la. Nin na nin ko jɔ kama. O ye den sɔrɔ duman ye. Ee i y'o fɔ kun wa. Ayiwa. A n'an bɛ a lajɛ de. Walahi a n'an bɛ ko tɔ lajɛ. I ka foro i bɛ k'i biri i ye foro da k'a da k'a da a tɛ sɔn fɛlɛ la i birilen jigi tigɛlen donc nin fɔ ko an cɛ baro aa ko cɛ ko i mɛnna foro ko nka ko kama da siɲɛ filanan ye ko forodonna yɛrɛ. Sangare. Bon e faba yɛrɛ de bɛ ka na i lajɛ e bɛ mun kɛ. Pour que a k'a labɛn. Kana ko tɔ ɲɛɲini bon balima ko n'an m'a lajɛ k'an yɛlɛma an dabolo man ɲi dɛ. Aa man ɲi. An ka walanda an bɛ don a la. Ayiwa. An ka cɛkɔrɔba bi an b'a fɔ n'o ye Mama Jire ye. A n'o ka kan. Ka dugawu k'a ye. Belebele don. Belebele. A y'an bonya Ala k'a sara ni hɛrɛ ye. Amiin. An balimakɛ min kɛra sababu ye n'an sera yan. N'o ye Sidi Jire ye an b'a fo. Ee Jire. Ka dugawu k'a ye. A n'o ka kan. K'a ɲini a fɛ. Naamu. A y'an bonya Ala k'a bonya. Amiin. Ala ka tuma diya a la. Amiin. Ani silamɛ bɛɛ. Amiin. Ee tunkarankew u ma nɔgɔ dɛ. Ee. Ayi dɛ. Ayiwa. An bɛ dugawu k'u ye n'o tɛ u ma nɔgɔ dɛ. Mun bɛ yen. Dɔw bɛ yen. Olu ɲinɛna so kɔ pewu. Pewu. Ayiwa wari bɛ dɔn ne ni mɔgɔ dɔw ɲɔgɔn ye. Olu dɔw su o su u bɛ taa ni sunkurubaw ye hôtel la. 80 000. U b'o de dun su kelen. Sangare. O faw bɛ burusi la ko min k'u fa. I m'a tɛmɛ ji ma waati ka gɛlɛn koyi. Waati man gɛlɛn dɛ. Ayi. Waati ka gɛlɛn fa dɔw fɛ mɛ walayi fa dɔw fɛ a ka nɔgɔ de u bɛ k'a tiɲɛ. Kojugu kɛ. E bɛ kɛ maa ye. Ayi. A dɔw jɛna sosigi kɔ pewu. Laban man ɲi. An ka gɛlɛya ban man di dɛ. Ayi. Fitiri waleya de kɛmɛ k'an sɛgɛn. Sangare. Mɔgɔ min tɔgɔ min y'i ba furu. K'i kɛ halala ye. Ala. Ne ko da ye n'i ko k'i ti da ye. E ye mun mɔgɔ sugu ye bilen. Aa zéro. An b'an dusu kasi ko ne ye Jire ye ne ye Sangare ye ne ye Fane ye n'i ba ma furu est ce que jamu b'i la wa. Abada. A ma min y'i ba furu k'i kɛ halala ye furu den ye. Ayiwa i bɛ se ka mun k'o ye k'o sara foyi. Foyi. I mana fɛn o fɛn kɛ o ka dɔgɔ. Sangare kuma ka ɲi. Lamɔ walada an bɛ don mɛ o y'an kɔrɔ dɛ. Kamalatigi ye kɔrɔli kɛ. Tiɲɛ. An ka taa dɔɔnin. Han? An ka taa dɔɔnin. Ayiwa baasi tɛ. N kun ye fɛn fɔlɔ min fɔ a ye. Naamu. N ko Ala. Ala yɛrɛ ye mun ye. Ayiwa. An sera a ma sisan. O ye n ka walada numéro 1. Ee a na ban sun na kɔni. Ah n'a ma ban n'a ta tɔ ba dugu wɛrɛ la dɛ. Sangare. Min tɛ kelen. K'a tɔ min tɛ kelen ye dɛ. Tiɲɛ. Ɲininkali fana bɛ yen. Ɲininkali ya. An b'a kɛ cogo di? A ko gɛlɛyara dɛ. Naam. Dɔ k'a kan. An b'a to tan a ka ɲininkaliw kɛ tan. Baara. Baara bɛ yen, baara bɛ yen. Yamaru. Ɲininkali ninnu ye dɔ ye koyi. Aa ko gɛlɛyara dɛ. Cɛ ka fɛn banna pewu. Ne fɛ walanda in yɛrɛ kuma n bɛ kuma ka fɔ tugun. Aa baara b'a la dɛ. An ka jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. O tuma kira bɛ i n'a fɔ président e ka faamu na. Naam. Bon o kɔfɛ dun. N bɛ taa ɲɛfɛ. An ka taa. Nabi ɲuman bɛ yen. O bɛ yen. Nabi ɲumanya bɛ yen ani kiraya kelen t'u ye. Ayi. Nabi ɲumanya ye fɛn ye. Mɔgɔ min Ala fana dara la. Ala kɛra a fɛ Ala y'a tigi ci mɛlɛkɛ bɛ jigin a tigi kan. Nka a tɛna ni sariya kura ye dɛ. Ayi. Sariya kɔrɔlen min bɛ yen ni kira y'o fɔ a bɛ n'o de fɔ k'o banba. Tiɲɛ. A bɛ n'a fɔ mɛri min na sigida la. Ka président de b'a ka baara la. Tiɲɛ. Nka mɛri tigi jamana tigi ye dɛ. Abada. Ale de y'a ka sigida tigi ye. Ka olu dɛmɛ u ka baara la. O de la kuma dɔw la nabi ɲuman fila bɛ se ka ci diɲɛ na mɛ kira fila ti ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ayi abada dugukolo kan ti kɛ. Nabi ɲumanya ye mun ye? Ko ka na kira dɛmɛ a ka baara la. Sariya kura tɛ na dɛ. Kɔrɔlen min bɛ yen ko k'o ban ma. O de tɔgɔ ko Nabiyulahi, le messager de Dieu. Ee dɔgɔtɔrɔ. O de ye Rasululahi, le prophète de Dieu. Ala ka kira. Dɔnniba e de b'a ɲɛdɔn. Nabi ɲuman o de ka baara ye nin ye. A tɛ ne k'a d'a ma joona. Kira nana min fɔ. A bɛna sinsin de. Ɔ ka saya fata. O de don koyi. N'an m'o kɛ a bɛ jeni dɛ. Tiɲɛ. O de nabi ɲuman ka baara ye. A walawala k'a d'a ma. Kira ka baara ye min ye. Karisa bɔra yan. O kun bɛ tiɲɛ kan koyi. A kun ko k'an bolo minɛ yɔrɔ in na yan. Bi a y'an bolo minɛ yan fɛ. Ma ka ɲi. O de kɛra kɔrɔlen bɔ yen. Ka kɔrɔ bila yen. O de kɛra ka baara ye. Walayi. Nabi ɲuman ta ye ka na kɔrɔlen de banba. Yamaru. An bɛ taa ɲɛfɛ. An ka taa. A ma a duurunan. O ye karamɔgɔya ye. Karamɔgɔya ye mun ye? Karamɔgɔya ye mɔgɔ de ye. Karamɔgɔ yɛrɛ ye mɔgɔ ye. Mɔgɔ min ye dɔnni dɔ sɔrɔ. A bɛ mɔgɔw ladɔnniya o dɔnni na. O tɔgɔ ye karamɔgɔ. Tiɲɛ. Ma ka ɲi. Madarasa mɛtiri. Malimu. O ye karamɔgɔ ye. O don. Ekɔli mɛtiri. A bɛ fɔ o ma ko lakɔli karamɔgɔ. Tiɲɛ. O don. Mɛ n'a fɔra ko karamɔgɔ don, mɔgɔ minnu bɛ jigin moriw ni fɛnw na. Kojugu kɛ. Tɛrɛ. Karamɔgɔ kɔrɔ de ye mɔgɔ min ye dɔnni dɔ sɔrɔ. A b'a di mɔgɔw ma. O tɔgɔ ye ko karamɔgɔ. Ekɔli mɛtiri ye karamɔgɔ ye. Wajulikɛla ye karamɔgɔ ye. Wa o tuma i k'a dɔn madarasa mɛtiri fana ye karamɔgɔ ye. Aa dɔnniba de b'a ɲɛdɔn. O de ye mɔgɔ kalanna ye. Karamɔgɔ kɔrɔ ye ko maa kalanna. A tɛ ne k'a d'a ma joona. O karamɔgɔ ninnu. Silamɛya sira kan. Danaya de d'an m'olu kan k'olu bila k'olu ka nabi ɲumanw ka baara kɛ. Ayiwa. Nabi ɲumanw ka baara kun ye mun ye? Kiraw ye min fɔ ko k'o banba. O tuma ko karamɔgɔw ka nabi ɲumanw ka kuma ta ko ka tila k'o banba. Ani kiraw ka kuma ko k'o banba. Tiɲɛ. K'u kana fɛn fara a kan dɛ. U ka nabi ɲumanw ka kuma banba. Walahi. Karamɔgɔ dɛsɛr'o la. Ee k'a tɔgɔ mun ye? Yɛrɛsago fɔ ni yɛrɛsago kɛ. Ayiwa. A ma mina wɔɔrɔnan la. O ye moriya ye. Heyi. I da sera baara. Moriya. Ala ma kira kelen ci ni moriya ye. Ayi. Kira tɛ yen min ye mori ye. Nabi ɲuman tɛ yen min ye mori ye. N ye moriya kɛ ni mori ye kelen tɛ dɛ. Ayi u cɛ ka jan. N ye tɔli genge ani ne ka baara tɔli genge o kelen ye. U ka jan ɲɔgɔn na. N ye sɛnɛ kɛ bi ani ne ye sɛnɛkɛla ye o kelen ye. Ayi. N ye moriya kɛ ani ne ye mori ye est ce que kelen don? Ayi. N ye sonyali kɛ ani ne ye zo ye est ce que kelen don? Ayi. So ka baara de ye sonyali ye. Mɛ bi a gɛlɛyara n ye sera suɲɛ bi ani ye zo kelen ye. Ayi u cɛ ka jan. Yamaru. A dɔnniba. Moriya ye mun ye? Moriya ye métier ye. Ani tɔli genge bɛɛ ka kan. Ee. Moriya. Kana mɔn. A bɛ fɔ mɔgɔ ma ko mori. Mɔgɔ min ye dɔnni dɔ sɔrɔ. A kɛra kuranɛ ye. N'a bɛ baara kɛ n'o ye. O ye mori ye. A kɛra turabu ye. A bɛ baara kɛ n'o ye. O ye mori ye. A kɛra jiri ye. A bɛ baara kɛ n'o ye. O ye mori ye. A kɛra kilisi ye. A bɛ baara k'o la. O ye mori ye. N'a ye ɲuman kɛ. Mori ɲuman. N'a ye juguman kɛ mori kafiri. Fo ka bɔ don. A belebele e de b'a ɲɛdɔn. Mɔgɔ min bɛ baara kɛ mɔgɔ ye ni dɔnni dɔ ye. A bɛ wari minɛ a la. Ka sara minɛ. O ye mori de ye. N'a ye ɲuman kɛ mori ɲuman a bɛ kisi. N'a ye juguman kɛ mori kafiri a bɛ jeni. Tiɲɛ. A ta kelen kelen. O de ye moriya ye. Kana perese dɛ. A ta kelen. Ala ye moriya de. Moriya tɛ silamɛya ye dɛ. Ko moriya tɛ maa kisi dɛ. Ko moriya tɛ alijinɛ bi ye dɛ. Ayi. Moriya a kɛcogo ɲuman de bɛ se ka kisi. Tiɲɛ. Wa o tɛ moriya de ma dɛ. Ayi. Hali n'i kɛra tɔli gengɛlɛ ye n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ kisi. Kojugu kɛ. Siga t'a la. N'i y'a kɛ ka tiɲɛ i bɛ jeni. O tuma fo mɔgɔw ka dɔn ko mori tɛ silamɛ ye, moriya tɛ silamɛ ye. Abada. Mori dɔ bɛ yen, a bɛ se ka jɛnɛya kɛ sisan, walimuso la sisan, ka nasi d'i ma sisan, taa n'a ye sisan, Ala b'a kɛ sisan, wa a bɛ kɛ sisan. Sangare. O Ala ko ya. Ayi, o cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Dɔgɔtɔrɔ. An bɛ mori dɔw dɔn, o bɛ lawaji de kɛ nasi la k'a di, nasi la k'a d'i ma. Alahu akibaru. Hayiwa. Aa, o mɔgɔ jugu ye. O tuma mɔgɔw b'a moriya kɛ komi o morikɛ kisira ka ban. Moriya tɛ ma kisi dɛ. Ayi. Ayi, a bɛna fɔ ni maa min ko sisan ko n ye sɛnɛkɛla k'i kisira ka ban. Non non non. Ayi. N'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ kisi kɛ fɛn o fɛn n'i y'o kɛ ka ɲɛ. Ɲuman b'o la. Ɲuman bɛ fɛn bɛɛ la. Juguman bɛ fɛn bɛɛ la. Tiɲɛ. Jɛnɛya ye haramu ye. Muso ko dagalen don. Kojugu. A bɛɛ ye fɛn kelen ye o. Aa dɔnniba. Mais a bɛɛ ye fɛn kelen ye. Mais munna kelen haramuna munna kelen yɔrɔ dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛcogo. N'o tɛ kɛcogo dɔ bɛ yen a bɛɛ ye fɛn kelen ye o la. Tiɲɛ. O tuma moriya ɲumanya o de bɛ se ka jamana jɔ. Tiɲɛ. Moriya ɲumanya o de bɛ se ka diɲɛ jɔ. Tiɲɛ. Wa moriya ɲumanya wa kiraw bɛɛ ye dɔ k'o de la. N'o tɛ mori ye dɛ. Ayi. Kira si tɛ yen min ko a ye na nasi minɛ a b'a kisi. Abada. Kiraw de ko a ye fara walimuso la. O de y'o ka moriya ye. Tiɲɛ. N'o kɛra a bɛ lafiya. Bon n'o banna ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ kiraw bɛ se ka fura k'a la kɛ. Aa Sangare. Sabu mɔgɔ minnu yɛrɛ kunkolo tun bɛ salo. Minnu tun bɛ mɔgɔw bila ka taa salokɛlaw fɛ yen. O bɛɛ tɛ moriya dɔ ye yan. O don. Mais k'a fɔ ko kira ye mori ye i tɛ se k'o fɔ dɛ. Ayi a tɛ kun i la. Sangare. O tuma moriya kɔrɔ ye min ye. N'i ko anw ma morikɛ. Anw bɛ laminɛ o jamana laada cogoya ye. N'o tɛ mori kɔrɔ ye mɔgɔ min bɛ dɔnni dɔ b'a la a b'a kɛ mɔgɔw ye. A t'a d'i ma dɛ. A b'a k'i ye de. N ka muso bolilen don a sama ka na. Ɔ 100,000 di ka na. Kala ifritu min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni ala lahu aminun. Dɔgɔtɔrɔ. A y'a bɛɛ fɔ sisan. A bɛ na. Sɔgɔ sɔgɔ. Su kelen pe. Su kelen. Walima a b'o cogo la fana koyi. Cɛ n'a mɛn fana. N bɛ fɛ i ka cɛ ka foro don. Mori de b'a kɛ dɛ. Tiɲɛ. Kunfin tɛ se o. Kunfin tɛ se k'o kɛ. Ayi a tɛ kun i rɔ. Dɔnni t'i la. N'a mɛn den dɔ wolo sisan n bɛ fɛ i k'a dabali. Mori. K'a da fiyewu. Ka taa k'i ka disu. Sama kana ya yelo. N bɛ taa cɛ haraka haraka bakɔrɔnbilen ni sɛbilen. N b'a don kiriki kɔrɔ la sisan. Sɔgɔ sɔgɔ. O bilen la kɔni. Ayiwa. Mori. A b'u kan o. Mori. Ayiwa. Jinɛ kafiri dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Hamu. O jinɛ kafiri in ko. Ko san o san. K'ale bɛ mori maa 3000 de ta. Ko k'o labaara. Ayiwa. Mori maa 3000. Ko 1000 fɔlɔ. K'ale b'o kɛ waritigi ye. K'o sɔn diɲɛ wari caman ba la. Ko n'a sara don o don k'a jarimɛ den. Sangare. Ko ale yɛrɛ bɛ jarimɛ kɔnɔ. Bon ko mori 1000 filanan. K'ale b'o bɛɛ kunkolo tiɲɛ ka fa don o la. Sangare. Moriw b'u se kɛ. Damaw b'u se kɛ. Dɔgɔtɔrɔw b'u se kɛ u tɛ se ka furakɛ. Ayi. A bɛ mɔgɔ caman ni kɔlɔsi jɛman ni furakɛ jɛman ni ko fa dɔ ko Ala ko b'a tɛ. Tiɲɛ. Ala ko ka fa don maa la. Ayi. Kulisi bila fa. Ayi. N'o tɛ fa bɛ Ala ko kɛlɛ bɛɛ la. Kojugu kɛ. Ne yɛrɛ fatɔ fɔlɔ ye. Tiɲɛ. Sankɛ ni fa t'i la i t'i dɔn diɲɛ kɔnɔ fiyewu. Ayi. Ayi. Ayi ɲɔgɔnna den maa 3 ye n bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔnin fɔlɔ. Tiɲɛ. Fɛn yɛrɛ kun ye jumɛn ye. A bɛ 6nan na. Ayi o ko tɛ. 1000 sabanan. Wala 1000 sabanan. E bi yan. Ale bi yan o. 1000 sabanan. 1000 filanan n y'a f'i ye n k'a b'olu fa don olu la. 1000 sabanan n'o laban ye. K'a b'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara. I bɛ mori ye wurudi la so kɔnɔ i datuguma la a bɛ taa aw bɛ taa da kɛrɛ ka bɔ a da la k'a salen don yen. Tiɲɛ. Wa caman ye nin ye dɛ. Kojugu. N mago bɛ wari la sisan. N mago bɛ diɲɛ na sisan. Jinɛ bɛ t'u ta tiɲɛ. Nin bɛɛ ye n tɛ baara fɛ ye. Tiɲɛ. N'o tɛ i taalen sɛnɛ kɛ dugukolo bɛ se k'i ta tiɲɛ yɔrɔnin kelen. Ayi. Sangare. I taalen bitigi feere. I bɛ dɔrɔn kɛ feere kɔ. Bitigi bɛ se ka wuli k'i tɛgɛ da i ka feere. Ayi n'a mɛn dɛ. Sangare. Alijinɛ den maa 3. Ayiwa. O kɔfɛ mɔgɔ tɔ bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Ayiwa. A ta kelen kelen kana mɔn. Fatɔ. Lalatɔ. Ani laloma. Tiɲɛ. Kɛkumani bɛɛ jahanama den. Sangare. Kɛkumani bɛɛ. Fatɔ, lalatɔ, laloma olu de ta ye alijinɛ ye. A ta kelen kelen kana mɔn dɔn dɛ a walawala. N tɛ 100 bilalen ye yan. Min y'a bila n ko naloma don. Tiɲɛ. E naloma bɛ t'i ka wari bila yen. I tɛ t'o kɛ ka fɛn dɔ k'i ba ɲɛ. Tiɲɛ. Naloma in. Sangare. Wajibi bɛ su na an taara sigi sɔrɔ fɔ su den e naloma bɛ t'o kɛ o tɛ lalatɔ baara yɛrɛ de ya. I tɛ t'i ka foro ye ka taa ka ɲɔ ladon. Sangare. Lalatɔ. I ka taa sunɔgɔ wala i ka sɔli ka wuli. Sangare. A bɛ kuma la aw bɛ ka kulo bɔ hɛ Sangare cɛkɔrɔba de b'a kulo bɔ Sangare ka taa fatɔ ye. I fatɔ i b'i sigi denfila kɔrɔ ka kulo bɔ i fatɔ. Aa dɔgɔtɔrɔ. A banna koyi. A tɔ bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Tiɲɛ. N'i kekuyara i tɛ se ka wari bɔ k'Ala ka diinɛ dɛmɛ. Ayi. N'i kekuyara Ala ka diinɛ i tɛ se k'i di. Abada. O la an ka muru kekuyara n'i ye wajuli la i t'o ye wajuli la. Ayi. Bisimilahi rahmani rahim. Alhamdulilayi rabil alamin. Silamɛ an k'an jija seli la koyi. Sangare. Kɔni an k'an jija seli la. Aha. An ka ɲɔgɔn bonya an ka cɛkɔrɔbaw bonya. Sangare. Aa dɔgɔtɔrɔ. A tɛ se ka kɛ ni min ye. Ayi. Sabu a ka keku a tɛ fɛ tɔɔrɔ ka sɔrɔ. Tiɲɛ. Mais dɔgɔtɔrɔw ko ne ma ko kuma ye ne fogofogo tiɲɛ. U ko Ko n ka wajuli ko ɛri kelen. Ahɔ. Ko n ka mikɔrɔ ɲuman ɲini ko ka mikɔrɔ sigi ko fo ka taa se santimɛtiri 15 hakɛ ma. Tiɲɛ. Ne tɔ ko ne bɛ sa ka tɛmɛ. Ahɔ. Mais ne tɛ ka se ka dabila mun na. Aa Dɔrɔgu min bɛ na o don. kojugu kɛ. Dɔ ye kale kuranɛ na. Ahɔ. Ko ale kalenna Ala la ko ne bɛ dɔrɔgu ta. Naam. Ne ko ne kalenna kuranɛ na. Ahɔ. I ma nkalon tigɛ. I Tiɲɛ. bɛ se ka fili n'o tɛ i ma nkalon tigɛ. Ahɔ. Walahi ne ye dɔrɔgu ta. Kojugu kɛ. Mais i bɛ ka kɛ jɔn min ni a ka bilebile min ye o de tɛ. Ayi. Dɔrɔgu ɛla la n'o ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sallallahu N'i y'o alaihi ta dɔrɔn i kunkolo bɛ tiɲɛ de. Sangare. Awɔ, o de b'an kan dɛ. O de ye fadoni la. Ahɔ. N'o tɛ n'an banna sisan. Naam. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sini. Ahɔ. Ya i b'a fɔ ko kamalen min ye nin fɔ surɔ ko nin tɛ. Kojugu kɛ. I t'a dɔn. Mais n'an sigira yan dɔrɔn dɔrɔgu bɛ sin ka dɔrɔgu bɛ sin ka baara daminɛ. A bɛ wuli. Sangare. An sera a wuli yɔrɔ N ma. bɛ taa ɲɛfɛ. Ahɔ. Moriya. Naam. Ala ko tɛ dɛ. Ayi. Ala ko tɛ n'i ala ko k'i ta la o ye ta de. Ahɔ. A bɛ n'a fɔ ni bitigitigi ko ko ala ko don. Tiɲɛ. E tɛ mɔgɔ sugu mɔgɔ wɛrɛ ala ko b'o la. Ayi abada. 40 bɔ. O la n y'a fɔ fura feerelaw ye. Ahɔ. Minnu bɛ wajibi kɛ ka fura feere. Naam. An k'u ma a ye fura feere a yɛrɛ ma. A ka fura wajibi la. Tiɲɛ. Mais an bɛ ala ta fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ dalen ko aw la ni ala ko ye. Ahɔ. Ka sɔrɔ k'a fɔ wusula bɛ yan n'i y'a wusu tile wolonwula i ta bɛ i bɛ miliyɔn hakɛ sɔrɔ. Nkalon don a tɛ kuranɛ kɔnɔ. Kojugu kɛ a tɛ yen. Dɔgɔtɔrɔ. Mais n'i ko fɛn hali n'i nana sisan aa fɛn dɔ bɛ n bolo a bɛna feere a bɛ garisɛgɛ a bɛna garisɛgɛ ma o fɔ dɔrɔn kɛ. Tiɲɛ. Mais a bɛ ala ta fɔ fɔlɔ Ahɔ. e jaa bɛ karamɔgɔ min na a b'o tɔgɔ fɔ Naam. n'a dara la a bɛ sɔrɔ sira fana sa ɔ kɔfɛ wusula dɔ bɛ n bolo yan Ahɔ. n'i y'o fura ko kɔni Naam. i ta ɲɛna Ahɔ. e yɛrɛ ta ɲan dɛ Sangare. Dɔgɔtɔrɔ. A taa kelen kelen. i tɛ mɔgɔ dege baara la f'i mɔgɔ dege nkalontigɛ ni namara ni yafa la Ahɔ. e jago ye mun ye Foyi. kana mɔgɔ nɛgɛ ko ni nin kɛ tan k'i ta bɛ ɲɛ Naam. k'a sɔrɔ tiɲɛ foyi tɛ Ahɔ. ni nin kɛ ta bɛ ɲɛ n'e ta ɲa mɛ e bɛna arajo la wa Ayi. Abada. An bɛ fɛ cogo de ka dilan pour que an ka se ka yɛlɛma Tiɲɛ. an ma yɛlɛma an ma ɲi an b'o de dilan cogo ɲini Kojugu. bon ale tɛ se ka bitigitigi bɛ ka bitigi feere Ahɔ. o tɛ ala ko kuma fɔ. Ayi. Sɛnɛkɛlaw bɛ sɛnɛ kɛ o tɛ ala ko kuma fɔ. Ayi. Ɲɔ fana bɛ ɲɔ feere o tɛ ala ko kuma fɔ. Abada. Ni anw minnu ko an tɛ se ka fura feere Ahɔ. n'an ma ala tɔgɔ fɔ mun na Aa. A ye tiɲɛ fɔ. Sangare. ala tɔgɔ fɔ kun ye min ye e min nan bɛ ala la k'e ta minɛ. Ahɔ. Kojugu kɛ. O y'a birifini ye. Amérique dɔ bɔra Mali la Amérique in ko Ahɔ. ko walahi ko silamɛya bɛ Amérique Naam. mais ko silamɛw tɛ yen Abada. ko silamɛw bi yan mais ko Ahɔ. silamɛya tɛ yan. Sangare. An ko Amérique ma ko cogo di Ahɔ. Amérique in ko ko silamɛya ye sariya minnu fɔ k'o bɛ olu fɛ yen Naam. mais ko silamɛw de tɛ yen. Kojugu kɛ. Ko yen ko silamɛya kuma de bɛ yan mais ko silamɛya tɛ yan. Sangare. A ye tiɲɛ fɔ. Ko Amérique ko wulu tɛ se ka mankan ci a sigiɲɔgɔn na n'i ma taa kaso la. Sangare. Mais anw ka denw bɛ taa an sigiɲɔgɔn suya ka kɔnɔ da i ka muso la. Kojugu kɛ a caman. A ye Amérique kafiri jamana ye Amérique kafiri jamana ninnu aa kalanjɔ ninnu n'a ɲɛmɔgɔ de kɛra k'an ka su fa yan. I b'a fɔ i den ye ko ko nɛgɛ ne yɛrɛ ko taa nin kɛ dɛ ba ne tɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ dɛ Ahɔ. e fili yɔrɔ ye min ye i b'o dɔn wa ne bɛ taa dɔn muru kan ɛ ne den ne tɛ ka ni n ko min a tɛ ka sɔn o ma dɛ Ahɔ. e den tɛ koyi Ayi. i tɛ ɲɔnkɛ den b'i bolo o Tiɲɛ. e b'i jɔ k'e den ye A tɛ o bɛ se ka sɔn. taa ma cogo di A tɛ sɔn. n'i ko ku o b'a fɔ n dege Ahɔ. Sangare. o janfa nansaraw ma sɔn k'o kɛ Ayi. nansaraw ye filimu bɔ de Ahɔ. k'an ka du ci n'o ye politique américain ye Ahɔ. an y'o ladege n k'an b'o bɔ filimu la k'o kɛ kɛnɛ kan Naam. U ye filimu bɔ télé la sisan Ahɔ. misali la woloba i yɛrɛ woloba Naam. a bɛ filimu kɛ sisan o bɛ k'i ka muso ye Ahɔ. filimu na o bɛ tɛgɛ da i ɲɛ kan Tiɲɛ. filimu na Ahɔ. o ye tɛgɛ da Ayi. n'i ba de don Ahɔ. danaya dɔrɔn don ka se ka africain kunkolo tiɲɛ Kojugu. an bɛna ladege e musonin bɛna tɛgɛ da i ɲɛ kan ko dɔ tɛgɛ da i ɲɛ kan filimu na Ahɔ. ɔ o den bɛna wolo yan a bɛɛ ye zoro ye Tiɲɛ. wa zoro min don zoro ye fila ye Ahɔ. zoro dɔ bɛ facteur la Naam. dɔ bɛ yafɛ Tiɲɛ. zoro min bɛ yafɛ Ahɔ. Guinée bɛ zoro ye Naam. a ti pɔli de ɲa Sangare. i bɛ zoro n'i ye e sɛbɛn sisan Ahɔ. ka zoro kelen kɛ Naam. o ye dix ye Ahɔ. n'i ye zoro kɛ ka e kɛ Naam. i bɛ zoro dɔ bɔ fɔ masigi a Kojugu. bɛɛ ye zoro kan Sangare. Tɛ fɛn sɔrɔ a yɛrɛ kan. k'a di ka taa fɔ masigi Ahɔ. N'i ye den kɛ ka zoro kɛ o ye 20 ye n'i ye zoro wɛrɛ kɛ a kɛra 100 ye 200 ye 200 bamanankan la tubabukan la a kɛra 40 ye bon maintenant n'i ye zoro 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 kɛ a b'a den kɛ O ye de ye. Sangare. Makayi. O ma zoro minnu nana olu ye mun ye? Zoro. Foyi. Ɔ foyi i bɛ kɛ foyi de ye. Donc an ka musow de bɛ o ladege yan. Bon u y'o kɛ télé ni radio ni téléphone na k'an ka denbayaw ci. An ka musow y'a lajɛ an denw y'a lajɛ. O de filɛ k'an ka mara kɛ kɛ. Tiɲɛ. Tigi tɛ du la bilen. Ayi. I tɛ se k'a fɔ filen ko muso ka da ye k'a bɛ da ye. Abada. Dɔgɔtɔrɔ. Moriw. A ye jamana to a danbe la. Tiɲɛ. Faama jugu min bɛ ka tiɲɛni kɛ. Morijugu b'u dɛmɛ. Kojugu kɛ a caman. Mais aw moriw ko a bɛ se dɔnni na. K'a bɛ se mɔgɔ faga la. A bɛ se dabali la. Rebelle nana bi Mali kan yan nord la. A ye mun kɛ? Foyi. Bon rebelle yɛrɛ dɛmɛ moriw bɛ Mali la yan. A caman ba. Olu bɛ se ka kɛlɛ. Ayi. Bamakɔ falen don a la. U filɛ ka nkalon ni jaba mɔnɛ sisan ko filaw ni dɔgɔnɔw k'a sɔrɔ nkalon don. Tiɲɛ. Filaw ni dɔgɔnɔw bɛ sigi la san joli joli. Filaw bɛ dɔgɔnɔkan fɔ dɔgɔnɔw bɛ filakan fɔ. Kadɔw ni fila ninnu u bɛɛ ye balima de ye. Kojugu. Mais u filɛ ka nafigiya ni jahiliya don u ni ɲɔgɔn cɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Tiɲɛ. Makan ɲi dɔgɔtɔrɔ. O tɛ maaw bɛ Bamakɔ. Naamu. Moriw ni faamaw la. An sigi bɛ ko Mali ko Mali bɛ suma. Mali tɛ ka suma ta. Ee a tɛ suma. Aw dangatɔ sigi bɛ fauteuil sanfɛ. Anw sigi bɛ dugukɔnɔso la. Dugukolo bɛ kan ka fantanw ye. N'anw k'an m'an siya faama ko k'a ka basigi k'a a basigi a basigi. A kana an ma a sigi. An bɛ se k'an sigi. Ayi an t'a wuli k'i jɔ. An bɛ wuli. Dɔgɔtɔrɔ. An sigi yɔrɔ man ɲi. Faama jugu ko tɛ mun bɛ kafiri la. Kojugu kɛ a caman ba. Gɛlɛya bɛ yan dɛ. Ee. Ba man di. Mori jugu bɛ kan ka baara jugu si bɛɛ kɛ bi diɲɛ kɔnɔ. Naamu. A ma ban dɛ. An ka dugu ninnu fana dabalilen don koyi. Ee. Kura kuma. U bɛ baara jugu kɛ ka dugu lamini yan. Denmisɛnnin ma fɔ kalan rɔ. Naamu. Kilasi 6 7 kalan bɛ tiɲɛ. 6 7 kalan bɛ tiɲɛ. Kilasi 4 5 kalan bɛ tiɲɛ. Kilasi 2 kalan bɛ tiɲɛ. Kilasi 1 kalan bɛ tiɲɛ. Tiɲɛ. Tɔgɔ sɛbɛn n'u yɛrɛ a bɛ tiɲɛ. Naamu. N'i ye 9 sɔrɔ i bɛ kɛ fatɔ ye. N'i ye 9 sɔrɔ ni fama b'i la i bɛ sa joona. Ee. O baara ye. O tuma Ala bɛ fɛ ka an ka dugu kɛ cogo di? Ala ko ye min ye. Ayi. O ye an yɛrɛ nɔ ye. Ni den min yɛrɛ fana ko nin den ni nin tora dugu in na yan tula yan a bɛ se ka tulakaw ka gɛlɛya ban. Morijugu bɛ baara jugu kɔnɔ k'o genge yiri sanfɛ. O bɛ taa fɔ diɲɛ fɛ. Fɔ diɲɛ fɛ kɛ. Sangare. N'a yɛrɛ ko ni min taara tula fɛ k'o bɛ se ka gɛlɛya ban yan. U b'o fana sen ta yan k'o kɛ boîte kɔnɔ. K'o don kaburudo la fo ka diɲɛ wuli hali ni nana avion ko an ka taa Faransi a tɛ taa Faransi. Ayi. A bɛ saya a tɛ se k'ale mɔgɔ kɛ seri sogo ye. Ayi. Hali woro buta man d'a ɲɛ. Gɛlɛya bɛ yan. Sangare. Muso kɔnɔma an b'o kɔnɔ tiɲɛ yan ni baara jugu ye. Tiɲɛ. Ne maa kɔnɔ o kama. Ee o man ɲi. Mais ni fama ma sɔrɔ an ka dugu la. Ayiwa. Fama ni min sɔrɔ la n'a ko a t'o fɛ. An n'a ye dɛ. Sangare. An n'a ye. Ni Ala kɛra ne fɛ a banna an n'a ye dɛ. Minnu bɛ ne fɛ ne ka foli b'a ye nka minnu k'u tɛ ne fɛ u n'a ye dɛ. Tiɲɛ. Makan ɲi. A si ma se ka fɔ. Tɛmɛ. Banikɔ fɛrɛkɛrɛ k'a ɲaami a si tɛ ka se ka fɔ. Ayi a fɔ ba man ca. O fɔ b'a sɔrɔ ne y'a fɛ. A t'a bɔ dɔgɔtɔrɔ k'o dɛmɛ. A ye Ala fo. Yɔrɔ ko k'u b'o bi. Ee u tɛ se. Ala an jigi dalen b'i kan. An jigi b'a. Mori kafiri bɛ ka tiɲɛni min kɛ bi diɲɛ don diɲɛ kɔnɔ jɔn b'a hakɛ dɔn. Aa ka ca. Naamu. O ni yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn nɔrɔ b'a la dɔrɔn bi o fiyɛ. Ee a bɛɛ ti fiyɛ dɛ. I ka ko bannen o. O bɛ tila ka muso dɔw dabali. K'u bila jɛnɛya la. Ka cɛ dɔw fana baara k'u bila jɛnɛya la. U tɛ se ka hali tafe sirilen yiri la n'u ma nege a la. Tiɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ. Ka dɔw fana bolo baara olu tɛ foyi ye sonyali kɔ. Tiɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ. Ni bɛɛ la a bɛ Ala kana tigɛ. Ee a bɛɛ y'o ye. Dɔw mɔgɔ latigɛ yɛrɛ. Ne y'a f'i ye n ko Ala ye faamaw ka faama ye. Ala ni min y'a diya a b'o de kɛ. Tiɲɛ. Tubabuw ko san 5. Tubabu jamana bɛɛ. Den cɛyalenba a fatulen cɛyalenba san 5 kɔnɔ fana o ye den 5 ye. Nansaraw ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ la tubabu jamana 10 ni kɔ a bɛɛ den salen cɛyalen san bɛɛ san 5 bɛɛ kɔnɔ a cɛyalen den 5 ye. Olu ko olu ko den tɛ sa. Aw ma tulakaw Ala bɛ sira tubabuw ɲɛ de wa? Ayi. Aw ma tulakaw an ka denw bɛ ka saya o ye Ala nɔ ye wa? Ayi. N'o fɔra dɔrɔn k'a y'a dɔgɔya aw bɛ fɛ an ka mun kɛ? Ayiwa. Ala k'a sara. Amin. Tubabu ko den tɛ sa. Tiɲɛ. Ni den sara bamuso bɛ taa tribunal la. Sangare. Dɔgɔtɔrɔ min ye pɛtɛrɛ ye o bɛ taa tribunal la. Aw ma kɔnɔbara lajɛ wa mun bɛ den la? Tiɲɛ. Ne ko ko fɛn kun t'a la. Bamuso bɛ ɲininka e ye mun k'i den la? Tiɲɛ. N'o ɲɛ ma dɔn a ti bila. Abada. N'o ɲɛ fana yera ko dɔgɔtɔrɔkɛ de ma se ka baara kɛ ka ɲɛ a bɛ faga. Sangare. A bɛ taa kaso la san 90 kɔ n'a fɔ si kaso. Tiɲɛ tɛ fɔ dɛ, o bɛ sa de bɛɛ kɛ i tɛ si min yɛrɛ sɔrɔ. I bɛ si bɛɛ kɛ i tɛ bɔ nɔgɔ la. N'anw ka dɔgɔtɔrɔ bɛ mɔgɔw faga dɔgɔtɔrɔso la yan nkalon kan yan don o don. Ka taa fura cɛjugu kɛ mɔgɔ la nkalon kan. Fura min man ka kɛnɛ k'o kɛnɛya nkalon kan. O tɛ se ka fɔ wa? Ayi. O tɛ se ka fɔ. Y'a fɔtɔ ye. A bɛ fɔ bi. A fɔ b'a nana. An ka denmisɛn bɛɛ bana yan. A tɛ se ka ɲɛfɔ wa? Ayi. Dɔgɔtɔrɔ bɛ wuli ni fura cɛjugu ka taa kɛ an ka denmisɛnninw da kɔnɔ k'u bɛɛ halaki. Mɔgɔ bɛ se k'o fɔ wa? Ayi. Baarajugu kɛ b'an denw na mɔgɔtigiw ka pirijugu k'u la k'u kɔnɔw tiɲɛ k'u ka denw dabila. Sangare. Nin taara ka fɔ yan wa? Ayi. N'i tɛ maa tɛ nin fɔ. A dɔnni ba. Nin bɛɛ la ko minnu bɛ dibi la olu bɛ ka mɔgɔw fana dun kosɛbɛ. O tɛ ka fɔ wa? Dibi la. Ne y'o fɔ dɔrɔn k'e ye mɔgɔw dɔgɔya. Dɔw bɛ dibi la kun. E tɛ suba e dabali sɔngɔ jumɛn kafiri. A finman yɛrɛ koyi. Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ sɔgɔ ɲimi bɛ jahanama kɔnɔ. A da sera bana mɔ sisan. Nin ka ko boloko ye fɛn bɛɛ. Fɛn mana ko ko ye nin fasugu kɔ. E ko tiɲɛ waati nin ko suba ko kɔ. E suba de ya. A b'a fɔ. A tɛ bɔ a la. Mun kɛra? U b'an kan o. A tɛ bɔ a la dɛ, u b'an kan o. Ni ye Mali, n'o tɛ bilayi n'i sera Afrique centrale la. Cameroun, Gabon, Guinée équatoriale, Congo Brazzaville, n'i sera yen suya ko kuma kɛlɛ t'a la. Ayi. N'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ sufɛ n'a ye dun i bɛ da la ko tiɲɛ don. Kojugu kɛ. Ayi sɔrɔ t'a la yen. Tiɲɛ. Gulo bɛ suya la Mali la yɛrɛ n'o tɛ ye gulo t'a la. Tiɲɛ Sangare. Nka Mali tɛ dɛ. Diɲɛ suba bɛɛ contre ne Asadulayi Galibi kelen. N'u ye ne kunkolo dimi siɲɛ kelen. N ka 10,000 na ni suba bɛɛ ma. Sangare. A bɔra ci. Misi sogo banna wa? Misi sogo banna. U tɛ misi sogo. Saga sogo banna wa? Ba sogo banna. Hasidiya ɲɔgɔnya min ka du ci. Mɔgɔ sogo ka d'u ye dɛ. Anw ka kamalen dɔ don na. Mɔgɔw ka cogo O sɔn. don de procureur ka bɔ. O bɔra dɛ. Kaso b'o la. O bɔra o bɔlen nana tɔ bɛɛ fɔ an ɲɛna. K'a ban pewu. Sangare. An musɔrɔ dɔ ne nana k'a tɛgɛ ci muso dɔ kan. K'i bɛ ka bonya sisan dɛ, a mɔden kan k'e bɛ ka bonya sisan dɛ. Tɛgɛ min cira o woro kan k'i bɛ ka bonya sisan. O kɛra lahara kuma. Fitiri y'a sɔrɔ woro tolila ka nuru don a la. O Ala ye. Ala ayi o tɛ Ala ye. Batiri don wa? Sangare. Ka nuru don a la. Wulada kelen. Sangare. Fo n'i y'a ye f'i miiri b'i su la. Ala. Ne nana u taara ne wele ko ne ka na lajɛ ko a se tolilen don. Ne nana n ko n ko mun ye sɔrɔ karisa. A ko musokɔrɔba karisa de y'a bolo ci ale kan k'ale bɛ bonya sisan ko k'o kɛra. Ko nin kɛra tan. Ko fura dɔ mana k'an bolo n ko fura min bɛ yen a y'o bise. Sangare. Ne ye bise ta jeli bise. Ka limu dɔ ta k'a bɛɛ da ŋiŋiŋiŋi. Lara ko ten o ka bise sama ka bɔ a tan kɔnɔ ka taa musokɔrɔba kama. Sangare. N ko n nana. N nana pour que n ka a k'a dɔn ko fa bɛ n na. Sangare. N ye duguma bɛɛ neni fɔlɔ. Duguma bɛɛ. Sangare. Ka bɛɛ neni fɔlɔ. N ko bɔn i y'i bolo ci karisa de kan n'i m'a kɛnɛya su na ni m'i fa a kɔrɔ ko n ye nin ye. Sangare. N bɛ yɛlɛ yɔrɔ kunna. Ne y'o fɔ ka bɔ. Dugu jɛlen denni wulila. Sulakaw hali joli fɔ. Sangare. Hali joli fɔ. Dɛsɛ y'a furakɛ. A bɔra ci. N nana muso lajɛ n ko fɛn t'a la min kɛ n ko bɔn n ko a tɛ to tan. Ni denmisɛn ta. N taara kama musokɔrɔba kama. N ko i y'a kɛnɛya cogo min n'i m'a fɔ n ye n b'i fa. Sangare. Ka datugu ne la datugu. Kuku I ni suba dɔ la. N b'i fa. Sangare. A gɛlɛyalen. A ye caman fɔ n ye. Dɔgɔtɔrɔ. N tɛna dɔ fɔ a ye. Ayi. Nka n bɛ kelen fɔ. Fɔ. K'a tɔ to n kɔnɔ yan. A ko k'an bɛ nɛgɛso wuru bɔ ni tile 14 min ye. O n'a ɲɔgɔnna. Ko mɔgɔ pièce o pièce. Ko erikuru b'a la wa tile b'a la. Ko ale kɛlen ka tɛgɛ ci a woro kan. Ale taara mɔgɔ ka tile sen tile de ta. Ka na sen de démonter ka bɔ a la. Ka mɔgɔ dɔ fatulen sen tolilen ta ka n'o don a la. Ka sen ɲuman mara yen. O tuma ni an jigi tigɛra sisan tiɲɛ na ko k'a ye an dɔgɔmuso man kɛnɛ. O tuma a bɛ sɔrɔ ka sa sisan bɛɛ b'a dɔn a sen kun ka jugu dɛ. Ɔ ni a ko gɛlɛyara komi a ko a gɛlɛyara ta. Ale fana tɔw wele sisan an ka na ni sen ɲuman ye. An ka taa ni su sen an k'a sen don a la yen. Pinɛ falenlen ka tila ka pinɛ falen mɔgɔ b'o dɔn wa. Ayi. A ko o de y'a to n nana don a la tan ko o ye ala kumaba ye. Sangare. Ka sɔrɔ k'a tɔ misɛnmanin ninnu fɔ tan. A kira giri fo. Dɔnni dɔ bɛ aw la ka taa su sen bɔ ka na don mɔgɔ la. An ye wale ɲɛna sisan sisan. Sangare. Aw tɛ se k'o dɔnni kɛ ka diɲɛ gɛlɛya dɔ ban. U t'a kɛ rebelle la. Aw tɛ se k'o dɔnni kɛ ka faama jugu ninnu ta tiɲɛ ka bɔ anw na. Sangare. Aw tɛ se k'o dɔnni kɛ k'an ka ɲɔw ɲɛ. Aw tɛ se k'o dɔnni kɛ k'an ka sumanw ɲɛ. Galibi. K'a ni kabako da ye dɛ. Kabako don. Ni ma kɛ lahara koyi. Ayi. A kɛra yɔrɔnin nɔ ye. Ne bamanan ye. A ye kabako ye. Tigɛ fara kelen kelen i bɛ don o kɔnɔ maa 700 ka taa fɔ hi. Tigɛ fara jumɛn don? Tigɛ fara tigɛ den kelen bɛ bɔ mun na? Maa 700. Musokɔrɔba tɛ bɛ k'o falen. E yɛrɛ tɔnsigi ka fɔ hi. Ko 700 bɛ don a si tɛ maa si la. Ni ko suguya ye fɛn bɛɛ ye. Alahu akibaru. Ala jɛgɛ an bɛ taa Maka an bɛ miliyɔn 4 miliyɔn 3 kɔ bɔ ka taa hiji la Maka. N'aw bɛ se nin na a tila dɔ dalilu an ka taa hiji kɛ ni tigɛ fara ye. Ka dugumɔgɔ bɛɛ ta. An bɛ taa dugumɔgɔ bɛɛ hiji. Sangare. An bɛ Faransi ta ɲini na, an bɛ Europe ɲini na, an bɛ diɲɛ jamana ɲini na, an bɛ taa ɲini na wariko la. An tɛna ni tigɛ fara ye an ka tulakaw kan an ka taa wari ɲini ka na wa. Sangare. Yamaru. A baraji. N bɛ kabako da ye. K'u bɛ don k'u ka chandre bɛɛ siri. Alahu akibaru. O takisi ye. Sangare. Ko o b'a fɔ ko avion. N'a fana fɔra ɲɔgɔn wula fɛ k'u b'i kɛ so ye ko k'i girin. A y'o bɛɛ fɔ. K'a tɔn fɔ ka taa a bɛɛ tɛ se ka fɔ a ɲɛna dɛ. Ayi. A kana bɛɛ fɔ. N'i y'a dun fɔ dɔw tɛ sunɔgɔ bi. Dɔw ko ne yɛrɛ bɛ ka sɔgɔ ka golo fɔ ka se niveau la. K'a bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ don bɛ ka bɔ quoi. Dɔw fɔ. Bon ne donna ka bɔ mais suba kuntigi ne y'o ɲɔgɔn ye. A tɔgɔ ye ko hinɛ tɛ. A ka ɲi ten. Ala a to ten. A bɛ taa ɲɛfɛ. A to ten. Suba kuntigi tɔgɔ ko hinɛ tɛ. Ala k'an kisi a ma dɔrɔn ma. Sangare. Ne bɔra ka. A den fɔlɔ tɔgɔ ko kalaminɛ. Tɔrɔsitigi. Tɔrɔsi mɔgɔ jɔ min nɔ ale b'o ta. Ala kana tɔrɔ tigɛ k'a ɲɛ dɛ. Ni tɔrɔsi ni fura kɛra la ko ɲuman tɔrɔsi min ye a bɛ kɛ dibi ye quoi a bɛ tɛmɛ ko fɛn tɛ. Sangare. A ko subaw de tɛ la. Lamɔ ka taa ɲɛfɛ. Dɔgɔtɔrɔ. Yamaru. N ko ale bɛ nin fɔ a fɛ a ka siya. A sunɔgɔ. Walayi ni sugora musokɔrɔba o musokɔrɔba la. Sangare. Yamaru. Sangare. Dɔgɔtɔrɔ. Aw ba wa di an ka taa. Ka fara sɔrɔ dɛ. Ayi. Kuma laban. O ye mun ye? Ko waajuli yɛrɛ ye mun ye? Ayiwa. Komi n y'a f'i ye. N ko waajuli. An bɛna o de k'a ye. Waajuli yɛrɛ ye mun ye? O ye kuma laban ye. An ye Ala yir'i la. Wa an ye diinɛ yir'i la. Wa an ye kira yir'i la. Ka nabiɲumanw yir'i la. Ka karamɔgɔw yir'i la. Ka moriw yir'i la. O tuma kuma jumɛn b'i wele ko waajuli? Ayiwa. Waajuli de ye fɛn dɔ fɔli ye. Kuru sera cɛncɛn ma. Fɛn min bɛ wele adamaden yɛrɛ jogo. Sangare. O de ye waajuli. I bɛ min na cɔyi cɔyi n'o de man ɲi ko k'o de fɔ. K'a sɔrɔ waajulikɛla t'i dɔn. Ani ti ɲɔgɔn dɔn. Mais k'o fɔ wa a bɛ bɛn i jogo ma fana o de ye waajuli. Kojugu kɛ. Waajuli de ka fɛn fɔ ni dalilu fana ye. Mɔgɔw mana kɛ o bɛ lafiya. O ye waajuli ye. Parce que kira cikun ye hɛrɛ ye. Wa diinɛ ye hɛrɛ ye. Waajulikɛla man ka foyi fɔ ko k'o kɛ n'an ma hɛrɛ sɔrɔ o la. A man ka foyi fɔ ko k'o to yen n'an y'o to yen f'an ka hɛrɛ sɔrɔ. Kuma ka ɲi. Waajuli a bɛ sini min bɛna kɛ a b'o lakale. O kɔrɔ ye n'a ye nin kɛ tan sini bɛ k'a la dɛ. N'a ye nin kɛ tan nin bɛ kɛ sini dɛ. N'a ye balimaya dabila sini sanji bɛ tigɛ dɛ. N'a ye sini ɲɛ tiɲɛ sanjiko gɛlɛya bɛ na dɛ. Ni faamaw ye dan sago jamanadenw tɛ lafiya dɛ. Ni jamanadenw ma tilen ayiwa dugudenw tɛ lafiya dɛ. O tuma n'o kumaw fɔra n'o o de ye tɔgɔ ko waajuli n'olu kɛra kɛcogo la ɲini fɛn ye o bɛ sɔrɔ. A bɛ tila k'a f'i ye kun ko n'a ye sinji tigɛ n'a sara janaba b'an ɲɛ dɛ. Kojugu. Karamɔgɔw n'a ye tiɲɛ dogo n'a sara janaba bɛ yen dɛ. Ɔ n'a ye tiɲɛ fɔ n'a sara alijinɛ bɛ yen dɛ. Waajulikɛla ka waajuli filɛ nin ye. Sangare. Nɛni t'a la bugɔli t'a la nka waajuli ye mɔgɔw jogo fɔli ye. Sabu yiriw ni an bɛ yiri tigɛ don an bɛ na ni jeli de bɛ se yen. Mais mɔgɔw jogo fɔli da de b'o fɔ mɔgɔw la. Kojugu kɛ. Sangare kuma ka ɲi. O de la Ala ko wa ma khalaqtu jinn wal insan illa ya'budun. Dɔgɔtɔrɔ. Walahi ni Ala ka nin kɔnɔ haya in tɛ ne bɛ pɛrɛn min kɛ ne t'o kɛ. Abada. Ko jinɛw ni adamaden dakun ye bato ye. N'o mɔ in tɛ n'a kun nana ko mɔgɔ dakun ye bato ye ne tun bɛ waajuli kɛ n tɛ pɛrɛn. Kojugu kɛ. Ne tɛ n yɛrɛ fa mɔgɔ nɔfɛ. Ayi. Mais ko jinɛw ni adamaden dakun ye bato ye. O ma ja jinɛw bɛ yan u bɛ ka lamɛnni kɛ mɔgɔw bɛ yan. Sangare. Jinɛw bɛ yan. U bɛ yan. O tuma Waajuli ye ko ka mɔgɔw jogo fɔ k'a sɔrɔ fadenya fɔli tɛ. Tiɲɛ. Tula bɛɛ i n'a fɔ dugu kɔnɔna bɛɛ yan. Ne ni maa si tɛ ɲɔgɔn na ko ne b'i jogo dɔn. Kojugu. Mais ne ye bɛɛ jogo fɔ su in na. Ka ne yɛrɛ ne y'a daminɛ n ta la. Su in na waajuli daminɛ ne karamɔgɔw de ye. Kojugu kɛ. Ne tɛ kalantan ye koyi. Ayi. Ne de ko misiri ne de y'a daminɛ n yɛrɛ la. Ka tila ka n'an ka alimamiw gosi. U sigilen yan. Ka n'an ka karamɔgɔ madrasa karamɔgɔw gosi u sigilen bi yan. Dugutigi y'an bisimila k'o gosi. Aw ka sɔrɔ ka pɔsi bɔ o kunna. Ayi. A sɔrɔ kɛ la. O ti kɛ. Aa subaw. Ka morijuguw gosi o bɛɛ ma kɛ yan. O kɛra. Ka faamaw bugɔ. Dɔw kuma ka pɔn dɔ kunna. O ma o dɔ ye mun ye. Aa.